foli b'aw ye bi ani maa min bɛna masala o de ye Musa Mara ye politiki dɔnbaga ngara don an ka jamana kɔnɔ nka bi an ka kuma bɛna tali kɛ a ka gafe kulabɔlen ye ni o yɛrɛ tɔgɔ ye ko pour un Mali nouveau gafe min don a bɔlen kula de don an fɛ yan nɔ ayiwa walasa ka ne ni aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kunnafoni nin gafe in kɔnɔko la an bɛna masala ni Musa Mara ye n'o yɛrɛ bɛ an bolokɔrɔ yan ayiwa Musa Mara an ka foli b'i ye ayiwa hakilina jumɛn de ye e bila ka nin gafe kofɔlen in sɛbɛn an bɛ an lajɛbaga ni an lamɛnbaga bɛɛ fo VOA kan Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fan bɛɛ kuma fɔlɔ min bɛ n bolo fɔlɔ nin gafe in nin y'an siɲɛ filanan de ye k'a bɔ siɲɛ fɔlɔ o kɛra san 2006 o ni sisan san 16 de b'an na ni ɲɔgɔn cɛ hakilina min ye an bila k'a bɔ o san 2006 an bɛ se k'a fɔ hakilina kelen in don bawo an ye jateminɛ min kɛ anw ye hakilina minnu sɛbɛn gafe in kɔnɔ san 2006 ni gafe in n'an ko k'an b'a yɛlɛma bamanankan na n'an bɛ se k'a fɔ pour un Mali meilleur o kɔrɔ mun de bɛna to an bɛ se ka jamana in bila sira ɲuman kan walasa jamana kɔnɔdenw b'a nafa sɔrɔ an ye hakilina damadɔw k'a kɔnɔ jamana maracogo b'a la jamana togodaw sankɔrɔtan ani jamana kɔnɔdenw jamana fan o fan u bɛ yen u ka se ka hɛrɛ sɔrɔ o kɛcogow b'a la kalanko b'a la yurugu kɛlɛli n'a bɛ fɔ ko corruption o b'a la jamana a sɔrɔw a matarafali ka ɲa ani k'a lasɔgɔ ka ɲa caman ka fara kan o fɛnɛ kɛcogow b'a kɔnɔ n'o ye finance publique ye o bɛɛ lahala dɔw y'a to an y'a ye 2006 gɛlɛya dɔw b'o o baaraw la Mali la o gɛlɛya ninnu don anw bolo a fɛɛrɛ dɔw b'an bolo o de la an ye gafe in sɛbɛn san 16 o kɔfɛ an bɛ se k'a fɔ jamana n'a ma segin kɔ an ma deli n'a taara ɲɛ gɛlɛya fɛn fɛn tun bɛ yen 2006 caman farala gɛlɛya ninnu caman kan hali n'a danna lakanabaliya min an tun t'a dɔn 2006 bibi in na o waralen don jamana kɔnɔ komi bɛɛ b'a dɔn cogoya min na donc komi gɛlɛya ninnu caman de faral'u kan fɛɛrɛ ninnu fɛnɛ anw ye minnu yira anw bolo a fɛɛrɛ ninnu caman bɛ yen halisa a kan k'a dɔn a kan ka labila sen kan an y'a ɲini ka gafe la kurakuraya nka an ma ɲina san 16 kɔnɔna fɛnɛ na ko dɔw kɛra k'a kurakuraya ka hakilina dɔw fara kan ka hakilina dɔw fɛnɛ k'olu dan kɛrɛfɛ ka da bi lahalaw kan n'a bɛ fɔ tubabukan na ko actualisation donc an y'o baara kɛ ka taa se nin ma donc a bɛ komi kun kelen min y'a to an ye gafe in bila sugu la 2006 o kun kelen y'a to an y'a labɔ bi fɛnɛ a bɛɛ ye min ye dɔrɔn fɛɛrɛ jumɛn ni jumɛn bɛ se ka tigɛ n'a bɛ se ka jamana dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ tuma min na bi n'o ye camancɛ fanga ye transition mɔgɔw mago bɛ hakilinaw la min na u bɛ se ka fɛɛrɛ ɲumanw sɔrɔ ka se ka jamana bila sira ɲuman kan komi transition ɲɛmaaw yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na donc nin ye anw yɛrɛ fɛnɛ ka anw jɔyɔrɔ ye o baara ninnu na ani o hakilinata di ninnu na gafe in bilala sen kan o hukumu de kɔnɔna la ayiwa monsieur Mara an y'a ye an ka jamana kɔnɔ yan nɔ maa kalannen o man ca ka se o hakɛya la gafe kalan fɛnɛ ni Mali kɔnɔ a kalanbagaw fɛnɛ ni ka dɔgɔ kosɛbɛ ayiwa e dun y'i ta kɛ gafe sɛbɛ ye jamana lahalayaw de kuma b'a kɔnɔ jamana bɛ se ka jɔ a sen tabara kɔnɔ cogo min na o kumaw de b'a kɔnɔ e yɛrɛ fɛ est ce que i ka laɲini a bɛ se ka sabati ni livre in sɛbɛ sara fɛ wa tari fɛɛrɛw de b'i bolo fɛɛrɛkulaw sigilen b'i bolo mun bɛna kɛ sababu ye ni hakilina in a bɛ se ka warakata jamanadenw bɛɛ bɛ se k'u ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na wa ne ka baara tɛ gafe sɛbɛnni dɔrɔn ye an bɛ tɛmɛ sira caman fɛ k'a to mɔgɔw kan hakilinaw ladɔn kunnafoni dilaw an n'u bɛ baro tuma caman olu ye sira ye sira min hakilina ninnu i b'a lase mɔgɔw ma tuma dɔw la min ka nɔgɔn ni gafe sɛbɛnni ani gafe kalanni ye o ye dɔ ye ka lajɛw bila sen kan k'a ɲɛnabɔ n'a bɛ fɔ ko conférence a kɛra conférence débat ye a kɛra conférence de presse ye a kɛra sira o sira ye min b'a to hakilina ninnu an b'a walankata jamana kɔnɔ an b'o baaraw kɛ hali ka maaw kalan ka taa ekɔlisow la ka taa sanfɛ ekɔlisow la universitéw i ni maaw ka baro kɛ hakilinaw kan olu bɛɛ ye siraw ye an bɛ tɛmɛ o siraw fɛ
pour que ka hakilinaw la dɔn ka video kɛ fɛnɛ bamanankan ni tubabukan na ka a walankata ka taa bɔlɔ sanfɛ internet sababu la o fɛnɛ b'a to an bɛ se maaw ma nka i ɲɛ bɛ nin sira o sira la nin sira si tɛ ko min gafe sɛbɛnni o kɔrɔ ye min ye o bɛ ɲɔgɔn dafa gafe sɛbɛnni nafa caman b'a la a nafa fɔlɔfɔlɔ ye min ye gafe bɛ to yen gafe yɛrɛ si ka ca ni mɔgɔ min yɛrɛ y'a sɛbɛn o si ye k'a sɛbɛn k'a bila ni dɔw taara la bi o ka ɲi ni dɔw ma taara bi peut-être san 10 san 20 san 50 ka bi kɔfɛ dɔw bɛ se k'a tɔmɔ ka dɔw ta la gafe nafa ye o ye Monsieur Mara o ye weleweledikan ye k'a lase kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnninnakaw ma kosɛbɛ ayiwa halisa an bɛ continuer n'an ka baabu ye Musa Mara an ɲɛ b'a la bi jamana bɛ lahalaya min kan a dogolen tɛ maa si la bilen an dun bɛ ka jateminɛ kɛ diɲɛ don o don dɔ de bɛ ka fara Mali ka gɛlɛya kan ka taa an bɛ se k'a fɔ o nɔ o ye jɔnni kelen ye jamanadenw de wa tari jamana marabagaw de wa maa min nɔ kan ka minɛ fɔlɔfɔlɔ o ye ɲɛmaaw de bawo ɲɛmaaw de bɛ ta jamana kɔnɔdenw fɛ ka se ka hɛrɛ lana jamana kɔnɔ donc ni baara ma ɲa ni kow ma ɲa ɲɛmaa ye maa fɔlɔ ye maa min nɔ kan ka minɛ nka a kɛra cogo o cogo ɲɛmaaw fɛnɛ kelen tɛ se k'a bɛɛ ɲɛnabɔ komi ɲɛmaaw fɛnɛ kelen nɔ tɛ se ka k'a bɛɛ ye jamana kɔnɔdenw fɛnɛ nɔ dɔ b'a la o de la a b'a ye tuma bɛɛ b'a fɔ n'an bɛ bɔ dingɛ in kɔnɔ jamana in kɔnɔ fo an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma Monsieur Mara n bɛna ɲininkali dɔ tegun na mun yɛrɛ t'i ka livre kɔnɔna yan sabula an ɲɛ b'a la Côte d'Ivoire soldasiw de don ko 49 minnu minɛna kɔsa in na an bara yan nɔ ni an ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ko mercenaires de don e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye o ko la Mali ni Côte d'Ivoire an dorogolen don ɲɔgɔn na an ye sigiɲɔgɔn ye ala de y'o kɛ an si seko t'o la an tɛna se k'o yɛlɛma fɛnɛ anw de bɛ bɔ ɲɔgɔn ka kɛlɛyaw kalama ka tɛmɛ diɲɛ jamana wɛrɛw kan bawo ala y'an dorogo ɲɔgɔn na a filanan ye min ye n y'a fɔ n ko maliyɛn miliyɔn yirika bɛ Côte d'Ivoire an kana ɲinɛ o kɔ Côte d'Ivoire ye jamana ye fɛnɛ jamana min bɛ Mali dɛmɛ sira caman fɛ hali bi Côte d'Ivoire bɛ courant di Mali ma hali bi a ma tigɛ a tuma dɔw la gɛlɛya bɛ k'an bolo k'a sara mɛ u ma tigɛ an ka lajɛ ka kow lada ka da an ni nin jamana in jɛɲɔgɔnya ni balimaya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ ka o lakana k'a to sini ma sinikɛnɛ ma an ka to ka siraw ta ni jamana ye o ye ne ka faamuyali cogo ye nin ko in na ayiwa Monsieur Mara an ɲɛ b'a la i ye politiki dɔnba ngaraba ye an ka jamana kɔnɔ yan nɔ i ye jɔnsen caman fɛnɛ ta Mali ka ɲɛtaga kan est-ce que an bɛ se ka a bila an kun na ko don nataw la kalatafili nataw la Monsieur Mara a bɛ se ka a kan bɔ wa n'i ye ne yɛrɛ ɲininka kalata kuma an ma se o yɔrɔ ma fɔlɔ bawo an bɛ balan et puis balan ka ca lakanabaliya ni basigibaliya bɛ yen politiki samasamali bɛ yen gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ bi hali bi dɔ farala essence ni gasoil kan essence ni gasoil n'i ye dɔ fara ka diɲɛ a bɛ dɔ fara fɛn bɛɛ kan parce que fɛn bɛɛ mago bɛ essence ni gasoil la donc an bɛ se ka baara jumɛn kɛ ka bɔ nin dingɛ ninnu kɔnɔ o de kan ka kɛ an bɛɛ ka baara ye ka transition ɲɛmaaw dɛmɛ ka hakilinaw d'u ma ni an ka mabɔ nin tuma ninnu na n'an nana don élection tuma kɔnɔ k'a fɔ élection tɔ tora kalo 6 kalo 8 ye an bɛ se ka élection prépareli ani o ɲɛbilali baaraw an bɛ se ka se olu ma an bɛ dugawu kɛ ala k'an si jɔ k'o makɔnɔ n'o tuma sera ni ala sɔnna an b'an hakilinataw fara ɲɔgɔn kan k'a ɲɛfɔ kumakan laban jumɛn de b'i bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ka nin sɛbɛn gafe kulabɔlen in kan n'a bɛ fɔ ko pour un Mali meilleur ani kumakan laban min fɛnɛ b'i bolo k'a ɲɛsin jamanadenw ani jamana marabagaw ma walasa Mali a bɛ se ka basigi sɔrɔ Mali ka gɛlɛn mais maliyɛnw an k'a dɔn ɲɛmaaw kɔfɛmɔgɔw diɲɛ jamana si tɛ na an bɔ bolo la dɛ wa diɲɛ jamana si ma deli ka diɲɛ jamana wɛrɛ bɔ bolo la jamanaw bɛ maa dɛmɛ kulu wɛrɛw bɛ maaw dɛmɛ mais i yɛrɛ de b'i yɛrɛ dɛmɛ an yɛrɛ bɛ deli k'a fɔ bamanankan na ko n'an dɛmɛ n ka wara la o kɔrɔ k'a kunkolo bɛ n yɛrɛ bolo an k'an ka wara kunkolo minɛ an ka wara kunkolo minɛli ye mun ye an mago bɛ ɲɛmaaw la minnu ye ladiri ni hɔrɔn ye u bɛ tiɲɛ fɔ u bɛ tiɲɛ waleya ɲɛmaa kilennenw an mago bɛ jamana kɔnɔdenw fɛnɛ na minnu sɔnnen don sɛgɛn ni ɲani ma jeninka ɲimi ani ta ɲini don o don an ka an mabɔ la an ka an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka jamana in dɛmɛ minnu bɛ yen bi ala de ka latigɛ don olu ka ko tɛ u ka baara bɛ ɲɛ u bolo cogoya min na a da ka di an bɛɛ la
an k'u dɛmɛ baara in ka ɲɛ u bolo tiɲɛ ka f'u ye baara ka ɲɛ u bolo parce que ni tiɲɛ fɔra ɲɛma o de fana ye ɲɛma dɛmɛ ni sira ye an kɔfɛ mɔgɔw fana an ka bɔ yɛrɛ ɲini ni ta ɲini na komi n y'a fɔ cogoya min na transition tuma ni gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ tuma kɔni yɛrɛ ɲini ni ta ɲini ni maa o maa bɛ jamana in fɛ i kan ka ɲinɛ o kɔ an bɛ se k'o fɔ ka fara kuma kan an b'aw fo halisa jamana Ala k'a dɛmɛ. Ayiwa an filɛlikɛjɛkulu nin tun ye ani Musa Mara de tun ye masalala ka tali kɛ a ka gafe kulabɔlen kan ni o yɛrɛ de ye nin ye n'a bɛ fɔ ko pour un Mali meilleur. Ayiwa a k'an bɛn waati gɛrɛ.